Juɛnkalo ale tile 3 ye san 2020 aw minnu bi kan filɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni aw ka kunnafoni ale wagati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw bisimila. An ka jamana ɲɛma ale furumuso ni ale ye Madame Keita Aminata Mayiga ye ni ale ye ONG Agir ale ɲɛmaaba fana ye tuguni a bɔra ka nisɔndiyaba kɛ an ka musoba dɔ ye musoba min ni ale bɛ wele ko Nasira Jawara yɛrɛ sa ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ ale ka baara ye ɲamantɔmɔ de ni ka a ka denbaya labalo an ka jamana ɲɛma ale furumuso a bɔra ka a la nisɔndiya ni bolimafɛn sen 3 ye ni an b'o wele ko katakatani walasa a bɛ se ka a ka baara kɛ cogoya min na nɔgɔya kɔnɔna la ani ka tila tuguni ni ka a bolomafara ni nafolo 50,000 ye a ye o fana ni o d'a ma Nasira yɛrɛ Jawara sa ale bɔra an ka foroba jabaranin na ni an bɛ a wele ko ORTM Nasira Jawara den 11 de bɛ a bolo o den 11 ninnu a y'u bɛɛ la balo ni a ka ɲamantɔmɔ de ye. Kunu an ka lakɔli karamɔgɔw u taara lakɔlisow la ni ka kalan daminɛ nka dɔw olu ye kalan kɛ dɔw olu ma kalan kɛ an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko nin kalanso in ko a dayɛlɛla maa minnu ye sa o de ye minnu bɛ ɲɔgɔndan na ɲɔgɔndan min n'a bɛ tali kɛ kilasi o 9nan na ka taga se 12nan na minnu bɛ kapu kɛ minnu bɛ BT1 kɛ ani minnu olu bɛ BT2 fana kɛ lakɔliso in dayɛlɛla olu kama walasa u bɛ se ka u ka ɲɔgɔndan ka o labɛn kɛ cogoya min na nka an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka faba kɔnɔna la an ka lakɔli karamɔgɔw u caman ma kalan kɛ u ka jɛkulu min bɛ yen nɔ sa olu ko k'u bɛna ɲɔgɔn ye boloda min yɛrɛ n'ale bɛ kɛ bi a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka fara ɲɔgɔn kan min n'u bɛna ɲɔgɔn kunnafoniya k'a fɔ ko maa si kana baara kɛ fo olu ye fɛn minnu fɔ u ka lasabati. Jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni ale bɛ wele ko Tapital Pulaku ale ye jɛkulu ye an ka jamana kɔnɔna la min ni filaw ka jɛkulu de don u ye kunnafonidilaw wele kunu Juɛnkalo tile 2 an ka faba kɔnɔna la yan nɔ a ɲɛma ni ale ye Abuso ye Abuso ko ale jɔrɔlen don mun na kabini ɲinan san o daminɛna ko u ka filaw ko olu bɛ ka faga an ka jamana camancɛ la cogo min na u bɛ ka faga tentɔ ko dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ko olu bɛ ka tunu togo tɛ ka dɔn u la ko k'olu bɛ maa minnu jalakisa ko de ye maa ye maa minnu ni olu tun bɔlen don u jɔyɔrɔ la ni o tɛ maa wɛrɛ o ye Dana Amasaku maaw de ko nka ko halisa k'u bɛ ka u ka baara kɛ. Mɛkalo tile 27 tɛmɛnen san 2020 an ka maa dɔw olu welela n'o bɛ t'i jɔ maa 7 bɔɲanko la ka sababuya kɛ ko u ye balo dɔw yurugu balo min ni a tun kan ka di coronavirus bɛ maa minnu na n'a tun kan ka di olu ma o maa dɔw yɛrɛ bɛ yen sa ni an ka kɛnɛya minisiriso ale ka ciden tun bɛ o la u welelen ka u ɲininka sa ko a yirala k'a fɔ minisiri ka ciden ko ale nɔ ma ye ko in na a ɲininkalen kiiri tigilama fɛ sa o y'a bila ka taa so k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko foyi tɛ min b'a yira k'a fɔ k'a nɔ bɛ nin waleya in na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa kɔdivarikaw fɛ yen nɔ ŋunuŋunu kuma min n'a tun bɛ kɔdivarikaw ka jamana kɔnɔ a bɛ kalo 2 bɔ ko maa si kana sɔn ka taa i den di ko k'a boloci ko k'a sababuya kɛ ko ni maa min taara i boloci i den di ko k'a boloci ko coronavirus ko de banakisɛ bɛna kɛ a la an ka farafinna jamana kɔnɔna la ko nin waleya in k'a bɛna kɛ ko ye ko min ni a bɛna dankari u ka kow la kosɛbɛ ka sababuya kɛ ko maa tɛ ka taa ni ka taa i den boloci. An bɛ taa carikaw fɛ yen nɔ Mɛkalo tile 7 tɛmɛnen u ka minisiri kɔrɔ dɔ ni ale bɛ wele ko Yaya Dilo ale ye ja dɔ de bɔ ni ka u ka jamana ɲɛma ale furumuso ka cakɛda ni ka o jalaki ni u ka jamana ɲɛma yɛrɛ furumuso ye Enda Debi Itno ye ko Enda Debi Itno a ka fondation min bɛ yen nɔ k'u tun ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min ni a bɛ tali kɛ coronavirus ale banakisɛ kɛlɛli kan nka nin cɛba in sa ale ye ja min bɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin bolonɔbila sɛbɛn in tɛ dɔwɛrɛ ye ko nin ye u yɛrɛ ka ko labɛnnen de tile damadama nin fɔlen kɔfɛ u ka jamana ɲɛma ale furumuso
muso a ye damakasi sɛbɛn don nin cɛba in kama n'o ye Yaya Dillo ye k'a fɔ ko a ye fɛn min fɔ u kama ko kuma in tɛ tiɲɛ ye u kelen ka nin damakasi sɛbɛn in don nin cɛba in kama u ka sɔrɔla donbaga o y'a yira k'a fɔ kabini sɛbɛn in donna k'u ka kiiri tigilamɔgɔw k'u ma Yaya Dillo wele fɔlɔ ni ka a ɲininka a dalakan na. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ jan'o tɛ sa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw k'an bɛn.